Keleya, jatele no konoko. Beta pare ka kungola. Sira ka magata. Problema foi tá. Não ka dia beto do barewa. Bon, tu as donné. Il n'y a pas de problème. Donc, tu peux prendre des journées, Rebecca. Hein? Merci, merci. Voilà, donc, si tu m'as pas de maman, il n'y a pas de problème. Hapana. Okay. Mimi baraji. Ta alaka segini nyuma. Amina. Ibe ka fori di bama. Ala ki nyuma segi. Ibe sabali memi fi otre ka sabali. Ni ka sabali tukuni ka sabali o de kafsa. Ika sabali sita. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Keleya. Amenyo fe sunitile utanfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umaniye ubilatinya bimote monyele fe umaniye ubijuya fe molo bimoya kamasila Molo, bimo maninde angan kolosi. Wari tene febi, denigane jamfa. Samu tene febi, denigane jamfa. Kabine ka wari sorobi, deni me bolilanko. Kabine ka togo sorobi, deni me bolilanko. Bideli kana togo che. Bideli kana malo benyana nitene fe kana nyiratiena sa nitene fe kana malo benyana nebele fe mon bébé nebele fe mon doudou nebele fe nebara deni enofe otentoro nebara gosi enofe otendimina feu moni mobaje kaba kana jamfa ikadinye sheri ikadinye ntese si la feu Isa, akong kilingatan sa Chini tasta. Non, je ne veux pas que tu parles. Asabali, ni meta pour t'entendre en fait. Soit en état de l'eau, ça y est. Merde. On a fait quoi à l'île Kemna? Il y a un peu de poignée comme la baraka à Konso Donibi. Quoi tu mets? Non, il est clair, ça me tellement faut que tu t'as. C'est la téléphone de ça. C'est merde. Aïe, on sera que. Et la téléphone m'a sonné depuis 4 ans. Là, il t'est en chie. Il est tourné. C'est quoi? Comme mec a fait comme t'as fait. T'as dit pour commenter blé. Il est tourné, mais je le sens là. Quoi tu mets? Mets-toi à la téléphone là. Non, mets-toi à la téléphone là. Comme il y a un gel là. Cucu na ngamita kadanga chila kone teta muna neketa na nye kuma kai demo nenda kuma kai emake meta kachila muna tita kachila meta kachila le non il va que la mamie non quand nous qu'elle la ça il va non en ce moment il y a dit non on a fait ce que nous on a ça et c'est que t'as net toi non on a tellement fait donc oui tu il faut nous dire à ça si ça comme yo kuri omusoli et ça que tu dis c'est non là où c'est que tu me dis que l'état que le manga beau vraiment ni tonton de mon mimi ma kon boutron là au problème de mi là ça va dire que nous qu'elle là ya faut moi mais kana nan kulo nya na mi mais projet de la tombe tout moment projet c'est un bon d'accord ok il te donne une game Disney quoi moi ba ba shimi que kan iri in ala ni kire ci son an kenena afurni parashumi ha
fournir pour demander ça faut pour demander ko kana sukanga na koyo so dessous mi kla ki wuli bi panga téléphone ta bon ijo mena chefia depuis la mo baro de téléphone la sonner téléphone ta ay mena chefia la ça quand au village là donc ni dort ni on fait quoi à trop pas donc alors que tu es au bon le fait astro ni pas pour venir allez le aller venir pour la table là ça me pour que vous bon ni pour ma salle là ah mais village là tu sais quand tu m'avais passé les méga bon film donc on est là dans corona ni tout va aller et là on ko il est à toi anti asira no yi allez ne le bon la table mais ça mais tu as fait ça là il ka mo foyer ko bala ko là il me dit toi le kata ko en donc mais non fait Aïssa non là tu ne bouges pas non il était là il était là aussi il y a pour moi il était c'est quand toi donc il bita et là et sur la guinée donné il y a la fone la kini mo mais non fait que mais attends il y a dans tigre donc pour que boti fait la mais na sage era ma foko ngana dona kan yo ka tebia la téléphone ta ça mon tire pour sur wakati be patron yeri pour dia ko ngana nyi galotige téléphone ta tika téléphone ta la ni mana be barare wallahi ni mana ni sora ni bi ko daninga etene do ake dimi na ibu ngone biba ala ni kirati kangana konsudu e mara manjabi ha kai reposo ni ne chere viens et je vais tenter mais non là il était non il était là là quand on a s'il te plaît là attends non là ne nous manque ça là tu sais ce catastrophe faut ne gatanya la cheni nani Aïssa wallahi samali sanere ne nyu ma fe ne pas pour faire ni ne ma papa ne te la foi gagner va faire il me fait doit il faut ne pas pour pas faire là ni il va dire que là non s'il te plaît mais comment on dit ça diabaro là il se va bitu qui meta chevre fait Aïssa tu gatanya da ganwa là tu sais que son voiture parce que ni ne et ce moment comment mon frère là oui qu'elle fait ni la tu vas ni ne là tu sais qu'il te gata non tu vas pas aller il t'est arraché non je peux pas accepter qu'il gata il te sait attaquer l'étoile non on va essayer de nous faire souhaiter non t'es arraché l'étoile il fait tout là du petit fou t'es arraché l'étoile et là allô tiens bi mene black wood mina lesa ibrana oh mina lesa inala che asira haba oh na mina sura awo la yere de kita la sura matata Raja imandu yame sai wajibirere ambe bagande makono nimu ado sira dro beta yame ani jigla tiga alala itu kata tutur sura jela tante rabado define fani basara musokele mi kun dona ne jigi bora ne dugu kono o kun ni muso na fara ko sara ne refle no o kashi de la passe jigi fuete ne yal ne ta dom beta ro al na dumuni ko ta dom ba ke togo akado galai me jigi ma chene re kun na no porela imantu yame imantu ibeta ne fe ne be do jigi koro al ni be gene ka baragela de yame Nako, para sugu cuma ada befe. Aja bara ere tene fe, bara tene fe. Me kum neche, ane buram to. Ole jogo mai ne ka tubon.
Ame biaga nantara ba fongi nana baralansi. Te baragere nimbora ben cheri kolos. Ani buramso. Kaja ni chebe suru tiga koju. Ali sisan sanfɛ ni kuma min na ye I bɛ taa sɔrɔ a ka baara yɔrɔ ani muso dɔ bɛ yen k'a fɔ k'a tɛ ko dɔ la yɛrɛ ayi o yɛrɛ parce que o siga bɛ ka na dusukun na ne kɔni fɛ furu kɔnɔ n'aw dalen don ɲɔgɔn na o de ka ɲi kosɛbɛ nka n'aw dalen tɛ ɲɔgɔn na o furu man di o la dɛ ne tɛ se ka da nin na koyi ni n dara nin na dɔrɔn a man ɲi hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ ani dɔ bɛ bɔ a ba tɛ ko bɔ a bolo ne buramuso ni ne cɛ ko muso ne buramuso bɛ tugu a kɔ tanti ne ko ten o kɔni tɛ baasi ye ne fɛ ne ka gɛlɛn dɔrɔn ne ka don yɔrɔ sɔrɔ n ka baara kɛ n ka dumuni ni siyɔrɔ sɔrɔ awɔ ne ko ten ne bɛ tugu ko tanti parce que jigiya foyi tɛ ne ye tuguni awɔ Kaja taa I ka minɛnw ta ka na y'a mɛn an bɛ taa joona awɔ n y'a mɛn awɔ n bɛ taa n ka minɛn san awɔ a yɛrɛ kun labɛnnen Amasayando kalana, kanganjija kalana, kalan kofe barabe sorwa, ore jorobona, barakuni jorobona, ore jorobona. Ouais, ça va? Ça va. Bien. On est vraiment au Melo. Au Melo. À Kadikoni. À Kadi. Ok, ça propos de quoi? On a barabo gelale, nous on a sur le centre barla. Ah, vraiment. Bon, il n'a pas de manière parce que nous avons mis là, c'est ça. Nous avons un papier de le on a comme là, c'est ça. Ok, mais on va nous gagner rapidement. Amasayando kalana, kanganjija kalana, kalan kofe barabe sorwa, ore jorobona. Ça va? Bien. Pourquoi barabo de doa ou est-ce ça? Wallahi, en cela kalana sans, il va mettre la kalana, Johnny Gabara sort. Ouais. C'est un problème. C'est un problème vraiment. Il y a quartier de la main, oui, il y a quartier de la main. Ah bon? Ah bon. D'accord. Pas de problème. Il bloque mon bureau. o n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ani dɔ bɛ biro la yen jɔn ka wele tanti ne ka minɛn filɛ k'a ja jɛn N yɛrɛ bɛ se fɛ. allo Oui, allô? papa Ah, on est bureau là, biro la wa o tɛ tiɲɛ ne kunkolo bɛ ka siga k'i bɛ yɔrɔ dɔ de la non, en réalité, on est bureau là, il y a un papier de le pour la canation de l'État. Il y a comment? Bon, ni en signant dans le Bénin, on a un barreau de Niafoina. On a allé de vous malassis. Ton autre problème d'autre est né. ne kulo bɛ muso mankan na I kɛrɛfɛ o Non, problème. Ah, ça, c'est un. Et que le musulman, mais non, on fait un musulman avec moi là. Américain, on a des sons. an ne bɛ eriyan kɛ ne mago de b'o la Mais on discute là. Hein? Ah, si nous avons donné à dénorer dans la barako Niafoina. Non, au bout de kuma là. I ni minnu bɛ kuma na téléphone d'u ma Ah, c'est il fait la cour à gagner. e bɛ kan o kan na I ye ko o kɛ I b'a bɛɛ détaillé ɲɛ sun na n'Ala ni kira sɔnna ma Ne a femme. n to yen Non, il y a qui l'a tiré droit, hein? k'a hakili sigi wa n tɛ se ka hakili sigi n tɛ se Non, c'est ça, il fait a ɲini ka faamu sa, hein? Ah, il fait la cour à gagner. e tɛ mɔgɔ ye Kajare an ka taa bɛ yen ni cɛ filɛ danaya mɔgɔ tɛ quoi a bɛ sunkuru tigɛ muso ka d'a ye kojugu walayi n yɛrɛ de tɛ se ka hakili sigi a ka ko la wuli an ka taa Voilà, et si ça marche comme ça, hein? Il t'a dit diplôme, il t'a déposé le bureau là, il y a femme. Voilà, là, on a bien qu'il a travaillé, il y a mais. Il était là, il n'y a pas de problème. On va quitter. Ok, bonne journée. Ah, c'est pas pour. Hein? Eh, mais, nous t'avons dit, hein? Non, vraiment, non, si ça marche sur le tiers, là, c'est un peu bien, quoi. Tant qu'on a une famille, Bimote monyeleze umani
An bɛ dagosi la don o don de dagosi don o don de dagosi nin kɛra ne bolo baara ye sa. Nin kɛra ne bolo baara yɛrɛ de ye mɛ don o don de dagosi don o don de dagosi. Ne fa nana de e nana tuguni de Ni conseil ka na. cogo di An ka to kɔnɔna na. an ka taa. Ne yɛrɛ kabakoya a dun kɛra cogo di. Mama, i b'a dɔn ne tagalen ci kɔni banna mais n ye n da ma se ka sunɔgɔ parce que kunu patron muso kun y'a fɔ ko a bɛ taga bannikɛyɔrɔ la ni patron muso dun tagara voyage la patron yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la e kelen de bɛ kɛ so kɔnɔ yan bon tuma bɛɛ da bɛna to ka gosi e bɛ wuli da yɛrɛ e ye musokɔrɔba ye i hinɛ kama ma se ka sunɔgɔ n wulila ka n'o ye tiɲɛ fɔ e ye duwawu den de depuis aw bɔlen waati min na ka taa fo sisan don o don da ganganganga don o don ni cɛ bɛ tigɛ n bɛ pan ka wuli ala ka barika don ni fɛ ko la o de kama ma se ka sunɔgɔ yɛrɛ wulila ka n'o de la i ye tiɲɛ fɔ i ka patron muso in yɛrɛ y'a fɔ k'a bɛna wulada fɛ an kɔni an bɛ sigilen o cogo la tan ne tuma la wuli ne sɛgɛnna tan ni ka segin yɛrɛ la ala ka ni sara duwawu den de ye n'a nana don o don k'i n'a yɛrɛ ko k'a bɛna wulada fɛ problème t'a la o diyara n ye yɛrɛ la fɛ n'a ma Nah, baru aja sih namanya coba mulu. Ala kata. Allah. Kabila telefon amal sigelta. Langsung nak ni kuman fo. Kuala jarab lelu cewek lah. Benar tak langsung nak tunjuk apa furu kono. Tifun mune vela. Kanan kesa ni nana. Wallahi re. Ni madana ni papu ni mana mablau. Lah kan itu kamu. Lah borami. Ema fia no kore mita papu fia. Lah ini tono kata cewek fi. Lah esra ginya jone nyana kafo. Njuda la sa wallahi. Iba mo ka kile ngane paradia. Ni no papu wallahi bikin fuko fariga donina. Ni madala ni papu ni mana mablau. No. Anti ta féticheur do fi ou bien ata kata muri do fi no kata no ko nyeini amani gansa na mabla koy anti ta féticheur do fi no wala sa kata alaje oui allo nyemi fina law de kana law de kana sabalisa mais la claque buliana law de kana sabalisa alata féticheur do fi no ngata kata no ko le ni sa ke gansa yo la nam ne te ta don mo fuite ere dabal banari wallahi la ni flove law la ni ku chen kanu foka se ni hakema ne be ka fe ki u bena ka ikla ka ni to ekibita kunde nyema daka ni ne nyema daka abi kifu ko tasuma de bino gurula funi ka tari sunu no kungulo erete lafia la ne kun ne be fengle ni fe ne te ta doni mboka fuifi ne be fe kelen dro ni fe la imiri ambange mo ye kuma mu fo anyana domina tifulu sabalisa njota la wale ya manyu mana mablao anga jija na buji ko ne be se ko fina njota la se ya fama sa anga na buji ko ayanti buji ko ya fama njota la wale fama ni kwenye ni ko inte ganse wi ne ko ni ne be ya faima ni zena me be jija kana dafa flala
Awate dafa. Anga na ba bange ban jigi ko miru ga mama. Yame. Nyame. Ya fama sanjutala. Ntano ngebi. Ande bujigi woro. Teta doni ba fi ne se ga mi fina wo drone anga na ba bange ba jigi ko iya ni to ga kuma na ni se na ta ko ni me ya faima. Me ya faima parce yere go che mi nika. Me ni ko afone na. Yan ni ka kuma di bange ba ma. Gansa ni tesa. Ya fama sana kanda. La cela dai lan nana ay ko sudu kanca na debatara sira na baragero la na dipina na baragero la akli maskan yene lako la dai ne ni patron musun na tun mawul am sega na ko sudu kanca kabladana la jolie mula yo ngate musuri ke kawako amenyo fe sunitile utamfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubilatinya bimote monyele fe umanie Molo bimo maninde angan kolosi wari tene febi dinigane jamfa dinigane febi dinigane jamfa kabine ka wari soro jaye madika ni jaye madika Ni papa na ni ba fa na ke ta gardien fait te mo. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis il est très routinier comme il est connu ma peau il n'a pas voyagé de là mon patron de la barageur là musoroba kilimige sogona ni miro ni la do musoroba ine ne mine ni sorola kana baragula bi donc ne nana dumina ko do mo ke ngai repoi ko Quand on menga repoi mire kuti ma ni picture do c'est fini Wini musoroba pa ko yaw kibodi musoroba ine de kamone nana na ine kamori kumode papa kwa bire fena oh ne mega ni para de ke bidon shinine nana donc ne mitanga repoi la ni bougera shini ka boya wi bole ni ya ke do ya me iklobe makwana parce que ne bele ete mo hoyena mai ita so marena be boy ina la tunu shini ke beta we mpoe musoroba ine de kamone ne nana parce que ni musoroba ka problème ya me J'ai une tosa, Wallé. Vous arrêtez, ça va? Ça va. Coquin. Je vais mettre à l'école. Ah, ok. Wallé, un taxi, elle est pour la semaine. Et si ça m'a oublié, on dit. Ah, on doit y avoir tout le temps. Là, non, mais on sort de. Olu ni muso di ministre ka dauna chini ni toroba. Je pas voir Joana Fogoy. Yami, pour le patron de moi. Amenyo fe sunitile utamfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubilatinya bimote monyele fe umanie ubijuya pe molo bimoya kamasila Molo bimo maninde angan kolosi wari tene febi dinigane jamfa
kabine ka togo soro bi teni be bolilanko bideli kana togo che bideli kana malo benyena ni deni fe kana nyiratina sa ni deni fe kana malo benyena ne beli fe mon bébé ne beli fe mon doudou ne beli fe ne bara ni eno fe oten toro ne bara gosi eno fe oten dimina feu moni mo boje kaba kana jamfa ikadinye sheri ikadinye